أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وآله وسلم تسليما. Alhamdulillah, an bada alisilamɛw, nin ye kibaruya belebele k'a da aw tulo kan. An fa an'an dajuru minɛba an'an ɲɛ jɔyɔrɔ, n'o ye Alhaji Sheikh Amadu Sidibe Bango Amadu Sogonga ani Malibiya tana Mundugula farada sago ɲuman. Ala subahana wa taala ye a ka baara kɛ, n'o de ye a ka kalifa min n'o kuma bolo, ni o de ye o minɛni ye. O tumana fɛ, ko in bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ k'a ban, o tumana fɛ, Cheikh Amadu ka du a n'a kɔmɔgɔw, sinjiw ani balimaw, u bɛɛ lajɛlen sigira ka hakilina fara kɛ tile 40. Fɛn min ye Cheikh Amadu ka tile 40 ye, o ɲɛnamayalen, n'Ala sɔnna ni k'o boloda, o bolodala ka bɛn don jumɛn ma? O de ye décembre kalo tile 12. Ni Ala sɔnna ma, bɛɛ lajɛlen ka o don kɔfɛlen bila i hakili la. Ni don in sera, wele dalen don sinjiw ani balimaw bɛɛ lajɛlen ma, ani jɛɲɔgɔnw ni terisiraw bɛɛ lajɛlen, k'i senfa biribiri ka yɔrɔ kɔfɔlen sɛgɛrɛ Cheikh Amadu ka du kɔnɔ Mundugula farada sago ɲuman. O tuma, ni Ala sɔnna ma, an bɛna jɛ ka na Ala wele Cheikh Amadu ye ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye. O kɔ tɛmɛnen kɔfɛ, nin don belebele in na, Cheikh Amadu kɔmɔgɔw a n'a ka denbayaw kɛlen don ka laɲini k'a kun bɛ mawuludu min ɲɛnamaya san o san, o tumana fɛ, u ye o mawuludu in fana laɲini k'u bɛna o kɛ don kelen in na. O tumana fɛ, bɛɛ lajɛlen ka o bila i kunkolo la. N'Ala sɔnna ka na a don kelen, an ka jɛ ka Ala wele Cheikh Amadu a ka dɔnniw. Ni Ala sɔnna ma, an ka Ala wele, ni Ala sɔnna, ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka yafa k'a ye, Ala ka dayɔrɔ suma ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen. Wasalamu aleykum warahmatullah. O tumana fɛ, aw kana ɲina baara in bɛɛ lajɛlen ninnu, a bɛna don ɛrɛ min na, o de ye sɔgɔmada 9 heures ye. O tumana fɛ, ka taa se fɔ seli fana selilen ma, fo ka se lansara seli waatiw ma.